Ni y'a tile fila ye ka tugu ɲɔgɔn na Mali armée ka aviation bɛ ka bombardement kɛ Kidal dugu kɔnɔna la. Docteur Boubou Cissé ni Mali premier ministre kɔrɔ kun don ni ale kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Niger ma ale ye yen bila ka taa Côte d'Ivoire a ka lakana kama. Mali gouvernement bɔra k'a yɛrɛ lajɛya ka kɛɲɛ ni jalaki ye jalaki min ni o binna ka jɛkulu dɔ fɛ n'u bɛ a wele ko Human Rights Watch. N balimaw a bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko Kidal dugu kɔnɔna la tarata don novembre kalo tile 7 tɛmɛnen bi araba don fɛnɛ novembre kalo tile 8 fɛn min ye Mali aviation ni o ye sɔrɔsiw ka pankuru ye olu ye frappe yɛrɛ kɛ Kidal dugu. Ni frappe ninnu ni fasiri sɛbɛnbaga ka kɔrɔfɔ la a yira k'a fɔ ko duguladenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa n'i ma to ni frappe min kɛra bi arabadonya in na nka i b'a ye k'a fɔ ko maaw ja tigɛlen don u sirankojugu u bɛ ka fɛn min ye Kidal dugu kɔnɔna u bɛ ka o bila ka u kunda fɛn min ye Kidal o lamini na dugumisɛnnin minnu bɛ yen nɔ ka taa u ɲɛma dugu o yɔrɔ ninnu na. Fasiri sɛbɛnbaga yira halisa k'a fɔ ko nin waati na fɛn min ye situation kɔni a gɛlɛyalenba don Kidal nin waati na sabula mɔgɔw ka taa ni ka segin o bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ fo ka taa se jagokɛlaw caman bɛ yen nɔ olu caman bɛ ka u ka daw tugun. An bɛ waati min na i ko sisan fasiri sɛbɛnbaga yira ko duguladenw kɔni ni an bɛ ni jɔyɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na sabula sigiyɔrɔbila o bɛ ka se u ma nin waati na walasa ka u mabɔ yɔrɔ la yɔrɔ minnu ni olu bɛ se ka kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye don n'a nataw la. Halisa fasiri sɛbɛnbaga ka kɔrɔfɔ la ni a ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ duguden dɔ yɔrɔ la o y'a jira k'a fɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye frappe fila ye o de kɛra bi arabadonya in na min ni o kɛra Kidal dugukolo kɔnɔna la ka frappe fɔlɔ o kɛra ka ɲɛsin camion dɔ ma ni o kun jɔlen don ka taa Kidal tilebiyan fanfɛla la filanan o kɛra ka ɲɛsin fɛn min ye MINUSMA ka jabala kɔrɔ min tun bɛ yen nɔ ni MINUSMA sɔrɔsiw tun bɛ yen nɔ ni olu y'o labila an bɛ don min na i ko bi o kan ni o bɛ marifatigi minnu bɛ kɔrɔn fɛ nin waati na ni o kan contrôle bɛ olu bolo. Mali armée fana bɔra ni lase dɔ ye bi n'o kɛra bɔlɔlɔsiraw fɛ lase min n'o b'a jira k'a fɔ ko u ka frappe senfɛ tarata don ani araba don k'u y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko rebelle minnu bɛ kɔrɔnfɛla la ko blindé fila ko o b'u bolo blindé fila min ni MINUSMA mɔgɔw taara k'a to u bolo nka ko frappe ninnu senfɛ ko nin blindé fila bɛɛ lajɛlen ko Mali armée kɔni ye nin fila bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Halisa fasiri sɛbɛnbaga ka kɔrɔfɔ la a y'a jira k'a fɔ ko tarata don bombardement min kɛra ko fɛn min ye marifatigi ye k'u bɔra k'a jira k'a fɔ ko o frappe in kɛra sababu ye ka civil caman ba ka o de faga Kidal dugu kɔnɔna la nka Mali armée kɔni fana y'a jira k'a fɔ ko ale ye frappe min kɛ ko ale fɛn min ye banbagaci minnu bɛ yen nɔ u dagayɔrɔ a n'u ka kɛlɛkɛminɛnw ko ale ka frappe ɲɛsinna o de ma a ma ɲɛsin civiliw ma. Ala t'i u dagama isa ale y'a jira k'a fɔ ko nin waati na fɛn min ye min bɛ se ka kɛ sisan walasa ka se ka gɛlɛya kunbɛn ko o de ye ka Mali ni marifatigiw u ka segin fɛn min ye sigi ka kuma u ka segin o ma k'aw hakili lajigin k'a fɔ ko ala t'i u dagama isa ale ye fɛn min ye spécialité ni o ye question sécuritaire ye ale ka laɲini kɛra nin ye wa a y'a ɲini fɛn min ye civiliw fɛ k'a jira k'a fɔ ko nin waati in na k'u ka neutralité garder u kana dɛmɛ mɔgɔ si fɛ nin kɛlɛ in kɔnɔna la. Kibara filanan min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye docteur Boubou Cissé ni Mali premier ministre kɔrɔ kun don Ala ma hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga waati la ni waati min na fanga taraki kɛra ka dɔɔni kɛ ale ye fɛn min ye Niger sira a ye o ta sabula a ka denbaya o sigilen bɛ yen nɔ a taara ka taa sigi Niger yen nɔ nka i b'a ye k'a fɔ ko waati kɛra fɛn min ye Mali ani Niger fo ka taa se Burkina ma u nana ka na u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min ni o kɛra sababu ye ka se ka a fɔ ko nin jamana saba bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kulu belebeleba dɔ kɔnɔna la. O kɛra sababu ye fɛn min ye docteur Boubou Cissé a nana ka na hami ka jɔrɔ k'a fɔ ko nin waleya min filɛ ka kɛ nin jamana saba y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛna se sababu ye ka se ka basigibala lase ale ma ka se ka kɔlɔlɔ lase ale ka lakana yɛrɛ fɛnɛ ma o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye docteur Boubou Cissé a y'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka i kunda Côte d'Ivoire kan sabula depuis Mali ni Burkina ni Niger u ma fara ɲɔgɔn kan ka nin jɛkulu sigi sen kan depuis coup d'état ni o kɛra Bazoum na i b'a ye k'a fɔ ko depuis o waati la fɛn min ye docteur Boubou Cissé ni Mali premier ministre kɔrɔ kun don ale kun ni an bɛ ni jɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na sabu ye fɛn min ye mandat d'arrêt international ye o dalen don docteur Boubou Cissé ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ni o ye Mali transition ɲɛmɔgɔ ye k'a sababu kɛ dunkojuguya ani yurugurugu ye. Fasiri sɛbɛnbaga yira k'a fɔ ko docteur Boubou Cissé a ka nin Abidjan taga Côte d'Ivoire taga tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ waati min na i ko sisan a bɛ ka a ka adamadenya kɛ lafiya yɛrɛ la yen nɔ nin waati in na ko hali Côte d'Ivoire taga bɛ ka kɛ a bolo sababu ye fɛnɛ a ka se ka mɔgɔ caman bisimila i b'a ye k'a fɔ fasiri sɛbɛnbaga yira k'a fɔ ko docteur Boubou Cissé a ka nin Côte d'Ivoire taga min filɛ nin ye k'a kɛ k'a bɛ se ka kɛ sigasigana koba de walima ka se jɔrɔna koba de ka ɲɛsin Mali transition ma ko sabula docteur Boubou Cissé i b'a ye k'a fɔ ko fanga sinamatɔ min bɛ sɔrɔ transition na bi ko docteur Boubou Cissé a ye o cɛbalen dɔ ye wa k'a ka nin ɲɔgɔn ye mun ni o bɛ ka kɛ Abidjan nin waati na k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka fanga ni ninkura don Boubou Cissé a ka wulikajɔw la walasa ka se ka segin Mali kɔnɔna la ka na fɛn min ye a ka politique baaraw ye ka se ka na olu kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la. Kibara laban min bɛ an bolo o de bɛ k'a jira k'a fɔ ko Mali gouvernement a bɔra ka ni lase min ni a y'a yɛrɛ lajɛya ka kɛ ni jalakili ye min ni o binna ka jɛkulu dɔ fɛ jɛkulu min ni a ka baara bɛnnen don fɛn min ye adamadenya la sabatili ye ani a bonyali fo ka taa se a tɔbɔtɔli ma n'u bɛ wele ko ONG Human Rights Watch i b'a ye k'a fɔ ko kibara min sera ma o y'a jira k'a fɔ ko nin novembre kalo tile fɔlɔ in na fɛn min ye Human Rights Watch ye ale bɔra ni bataki dɔ ye bataki min ni a b'a jira k'a fɔ ko jalaki binnen don Mali gouvernement kan k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye adamadenya
la batoli ani a la bonyali n'a tɔbɔtɔli ko Mali gouvernement bɛ ka dankari ko la fo ka taa se marifatigi minnu ni olu Mali sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn na k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka dankari kɛ o la ko sabula ko u ka wulikajɔ u ka kɛlɛ kɔnɔna la k'u bɛ ka kasara lase civiliw ma kosɛbɛ a kɛlɛ kɔnɔna la. Ni gouvernement bɔra ni communiqué min ye a y'a jira k'a fɔ ko ni jalaki min ni o binna ale kan Human Rights Watch fɛ ko ale ma jɛn ni a ye ko wa ko ale ma sɔn a ma fɛnɛ ko sabula le gouvernement ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don adamadenya la bonyali ni a la matarafali ni a la tɔbɔtɔli ma ko o hukumu de kɔnɔna la u tun bɛ mesure bɛɛ lajɛlen ta walasa kɛlɛw kɔnɔna la ka se ka fɛn min civil ye ka se ka lakana ta ka olu sɛgɛrɛ cogo min na. Halisa Mali gouvernement ka communiqué kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na ko situation sécuritaire ko a gɛlɛyalenba don kosɛbɛ nin waati in na nka ko fɛn min ye groupes armés marifatigi minnu bɛ yen ni u ni Mali armée bɛ ɲɔgɔn na ko civiliw caman bɛ ka kɔlɔlɔ caman sɔrɔ ko a caman ju ye o groupes armés ninnu ni o ye marifatigi minnu ni u ni Mali sɔrɔsiw ni u karilen don ɲɔgɔn na. Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ ko tɔɲɔ ni tɔɔrɔ ni dantɛmɛwale fɛn bɛ ka ta ka ɲɛsin civiliw ma ko a bɛɛ lajɛlen jubaju bɛ ka bɔ fɛn min ni marifatigi ninnu de la. Balimaw nin bɛ dansɛn kɛ an ka bin don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Mohamed Yusuf Bacili ma n'u b'a wele ko Waraz Bac ni ale bɛ kaso la nin waati in na. A ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.